Abel Mamoussou. Tous les candidats sont particulièrement honorés par la présence Vraiment, Adjara est le président Mali de ce côté qui reste.
que nous l'oublions pas. Vraiment, quoi, les Tségagné encore. L'accueil aussi que nous avons réservé. Bismillah, vraiment, quoi, Tségagné encore. Un accueil qui nous va voir. Bismillah, il a marqué. C'est notre première visite au Mali. Quand il y a les chiens, il faut les Mali. Les relations entre le Mali et la Guinée Mais sont comme- des relations séculaires. Comme Mali ni Guinée qu'on y a payé quel est. Lorsqu'en novembre 1970, 1970. Guinée quel est attaqué quel est Guinée quand pas de Portugais. Portugais ou quel est Guinée attaqué. le général Moussa Traoré, qui était à l'époque président de la République, Quand le général Moussa Traoré mon qui est président sur Mali ni moi. a dit que la Guinée et le Mali sont les deux poumons de même pays. Comme Mali ni Guinée quel est tout pays quel est. Donc, en venant ici, nous nous sentons chez nous. Donc aller voir sur Guinée mais il y a pas de Guinée de aller voir. Et je vais respecter aussi le protocole en présentant les membres de cette mission qui m'accompagne. Quand les fana bena fin abena ka moko fana ira moko bunu be ka aka jama nous présenter Là, c'est M. Lalamala Kanté. Lalama Kanté. Kanté. Là, c'est M. Hamza. Amzade, le journaliste, oui. Voilà, radio numéro de Guinée. Je n'ai pas à présenter une voix. Et vous avez connu bien des dons. C'est aussi, c'est mon neveu. Allez, journaliste, aussi, avec voilà, Nanyeno Bala. Voilà. Et j'ai mon garçon qui a quitté tout de suite. A dengue de vous qu'il est noya. Tara kachi do nyana bo. Nyana fendo ko. Nous avons la sœur là qui est journaliste. Ok. Donc un bal moment sauf là, les fans journaliste. Voilà, M. Camara qui est photographe. Camara flani, allez photo Voilà, ta. d'autres Camara aussi. Camara ore be. Caméraman. Allez, caméraman. Et M. Touré aussi. Parce que trouver le garde de corps, allez va protéger. Garde de corps. Donc, depuis que nous sommes là, nous avons rendu visite à certains représentants de la société malienne. Ko depuis on nana otara moko do nyemoko Mali nyemoko do laje visiter. Et parmi les structures qu'on souhaitait rencontrer, il y avait bien sûr l'association chasseurs. Ko look ma feka na bom munu ye ko Mali dozo kontiki anaka moko ko look mala. Donc nous sommes là aujourd'hui pour les saluer. Donc allez nana ya bika ou atika na Mali la na masi ou faire. Parce que pour qui connaît l'histoire, nous savons que toute notre sécurité était assurée par les hommes en armes. Ko moko munu be histoire do ko anga sécurité matrafale do munu mat fatigue ou. Mais les chasseurs, ils ne font pas que la chasse. Ils connaissent la nature. Ko dozo te soko gen drogue ko be tout qu'on a fana donc. Ils ont des connaissances en matière des soins, de la pharmacopée. Et ils ont assuré tout au long de l'histoire la sécurité, mais aussi une bonne part de la santé des populations. Étant donné qu'en contribuant à leur alimentation en protéines, il est certain que cela allait dans la réalisation du bien-être de toutes ces populations. Donc, en fait, nous ne sommes que leurs fils. Et nous pouvons être aussi à l'écoute de tout ce qu'ils peuvent nous dire. Parce que nous venons d'un pays qui est voisin, où nous sommes engagés pratiquement dans le même processus que celui qui se passe au Mali. Donc, ABC a allé faire un place. Nous
sommes aussi dans une entreprise minière. Ok. Allez mine barakela de mine bauxite. Bon béquet fougain au fin de balai pour la Guinée. Donc tout ceci fait que nous sommes toujours à l'écoute pour apprendre. Ok. Donc allez n'avez qu'à blasra tu vois vous bécadaï. Et chercher aussi des conseils. Avec qu'à la du comme. Voilà un peu l'objet de Voilà, donc au dénali de notre visite. Au dénali. Voilà. Bon. Voilà, donc. Ko a fɔlɔ ka jama bɛɛ lajɛlen fo ko fɛn fɛn sen bɔ a kɔnɔ ka se ka bɛɛ fo. Non, il dit ça. Ok. Donc, salut tous ceux qui sont venus ici. Kante kɛ k'i n'i ka jama ko k'i fo. Ko i ni baaraɲɔgɔn bɛɛ fo minnu sera minnu b'i kɔ Laginɛ k'o bɛɛ fo. Laginɛ autorité k'o fo. Ka Laginɛ ladala mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Ko an n'u ye kelen ye. I ye olu to i kɔ ka na olu lajɛ. Bonya danto la o y'an fa kosɛbɛ. O bonya ko danto la k'u fa kosɛbɛ. An fana b'an jigi k'ale donso y'u jigi k'ale. Ko an fana b'an jigi kɛ i ye ko donso y'u jigi kɛ i fana ye. Don nataw la an b'a fɛ nali kana danni ma. An b'a fɛ ko nali kana danni ma i n'i ka jama. Ne hakili la ni ale ka nali kun ɲɛdɔnna an fɛ. Ale hakili la ko nali tun ɲɛdɔnna olu fɛ. A kunbɛncogo tun bɛ bonya ni nin ye. K'a kunbɛncogo tun bɛ bonya ni nin ye. An tun bɛ kɛnɛ sigi kɛnɛ min fɛrɛlen don kosɛbɛ. Kɛnɛ tun bɛ sigi kɛnɛ min bɛ fɛrɛ kosɛbɛ. Ka bonya in kɔsegi a ma. Ka bonya in kɔsegi i ma. Donsoba tɔgɔ la. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnni k'a ye. An bɛ foli ko ka foli kɛrɛnkɛrɛnni di i ma. Ni senjɔ min kɛra an fɛ yan bi. Ni senjɔ min kɛra an fɛ yan bi. Ala ka ko hɛrɛ di an ni ale yɛrɛ ma. Ala ka ko hɛrɛ di an ni e yɛrɛ ma. K'a kɔ di an ka jamana fila in ma. K'a kɔ di an ka jamana fila ma. Jamana fila ka bɛn ɲɔgɔnya min b'an cɛ kɔrɔlen Ala k'o sinsin. Jamana fila ka bɛn ɲɔgɔnya b'an cɛ kɔrɔlen ko Ala k'o sinsin. An b'a fɔ Kante kɛ ye. Mamadu Kante ko k'a f'i ye. Ko donso tɛn'i dogo a la foyi la. Ko donso tɛn'i dogo i la foyi la. An b'a ka bila la su ani tile. Ko an b'i ka bila la su ani tile. A mago b'an na ko o ko la. I mago b'an na ko o ko la. K'an bɛ don da fɛ. K'an bɛ don da fɛ. Donsoba ka yamaruya kɔnɔ. Donsoba ka yamaruya kɔnɔ. Donso ni ko n'a teliya tɛ. Sigiyɔrɔ tun b'an bolo an tun b'a bɛɛ yira a la. Ko sigiyɔrɔ tun b'an bolo k'an tun b'a bɛɛ yira a la. O sabu kɛ. An ka daga bɛ tiɲɛ la. An ka daga bɛ tiɲɛ la. A kan ka ye ale fɛ. K'a kan ka ye i fɛ. Donsow ka yɔrɔ fana an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye yɔrɔ d'a ma u ye dugukolo di an ma. Jamana ɲɛmɔgɔ ye dugukolo di olu ma. An yɛrɛ bɛ k'o yɔrɔ jɔ. K'an yɛrɛ bɛ k'o yɔrɔ jɔ. O bɛna kɛ donsow makɛyɔrɔ de ye. O bɛna kɛ donsow sigiyɔrɔ ye. A bɛ Kuluju la yan. Ni Ala sɔnna. An b'o fana ko fɔ a ye. K'an b'o fana ko f'i ye. Komi an jigi don. An n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ. An ni e bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko daminɛ de don. An b'a ɲini Ala k'a bonya. O so min n'an b'o kan. An b'o fana bonya d'a kɔrɔ. A fɔra ko donso yɛrɛ de k'a jɔ. Ayi an bɛ k'an se kɛ. An jigi bɛ an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen kan. Ani mɔgɔ min bɛ se k'an yira an dɛmɛbagaw la. O yɔrɔ an b'a fɛ k'o yɔrɔ dilan ka ɲɛ. O kɛ donso jatigila ye. Fɛn o fɛn bɛ kɛ an b'a bɛɛ fɔ ale ye. A bɛɛ bɛ fɔ i ye. Parce que kanu min b'an cɛ bi f'an k'a bɛɛ fɔ a ye an man kan ka dogo a la. Kanu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o kan ka fɔ i ye dogo man kan ka kɛ o la.
ko k'a fo ka koɲuman dɔn ko k'i fo k'i koɲuman dɔn nali la k'a fɔ a ye fɛnɛ n'a bɛna siɲɛ wɛrɛ k'a fɔ a ye n'i bɛna siɲɛ wɛrɛ nin kelen don a kunbɛn cogo an hakili la ni ala y'an si jɔ ka kɔnɔ a bɛ bonya ni bi ta ye ni ala y'an si jɔ ko o kɔnɔ ko a bɛ bonya ni bi ta ye an b'o ɲini ala k'o don yira ni an n'ale la k'an b'o ɲini ala k'o don yira an ni e yɛrɛ la nin ye donsoba ka kuma ye nin ye donsoba ka kuma ye an bɛna kuma da yɛrɛ ma ka dakurunya fila da nin kan kuma bɛna di a ma a bɛ dakurunya fila fɔ donsoba ma hakɛto bɛ nin kan jama donsomusow aw commune muso aw bonya b'a la donso den n'a b'a bɛɛ lajɛlen bonya bɛ nin kuma na donso den n'a b'a k'aw bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɔrɔfɔ yen na président ka dantigɛli ye président ka dantigɛli bɛ nin kan sala la ma sigidala muso minnu fɛnɛ bɔra ka na minnu y'i sense yan nin ye donso ka kɔrɔfɔ ye k'a b'u bɛɛ fo ko donso ko don k'a kuma man ca k'an bɛ nabagaw fo fɛn m'u sɔrɔ natɔ o k'u tatɔla sɔrɔ laginɛ ani mali a bɛɛ baraji kelen ko y'a mɛn mɔgɔkɔrɔba la tun k'a bɛɛ ye kelen a bɛɛ baraju kelen laginɛ ni mali bɛɛ kelen i kɛnɛma bɔra laginɛ ka na cogo min k'ala k'i n'i ka mɔgɔ bɛɛ kɛnɛma sigi président y'a fɔ cogo min ko ala ka nin kɛ siɲɛ fɔlɔ k'a kɛ siɲɛ filanan ye k'i y'a fɔ tɛna k'an jigi b'i kan an fana jigi b'i kan an tɛna foyi dogo i la président ye seko kuma min fɔ an kɔni bɛ dɛmɛbaga ɲini na faamaw y'a d'an ma k'a jɔbaga ye an yɛrɛ ye ko n'i ye dɛmɛ wɛrɛ sɔrɔ o man go an ye bana yɛlɛlen mɔgɔ min bɛ bana yala o de b'a fura sɔrɔ o de ye ala sigi sago ko aw ni ce aw ni baraji maa m'o nana k'a bɛ bɛɛ fo min ma min sɔrɔ natɔ o kana sɔrɔ tatɔ ka sin k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn donsow k'a bɛ min fɔ an ye bi an ye denmisɛnnin ye dɔw de y'an kalan wa an fana bɛ dɔw kalan u y'an kalan ladamu de la u y'an kalan ɲɔgɔn bonya la u y'an kalan ka koto ɲɔgɔn ta la manamana ko o tɛ donso ka baara ye donso ka baara ye ko ɲuman kɛ ka dugu jɔ kabila tɛ dugu ci a bɛ kabila jɔ a tɛ kabila ci n'i y'o donsokɛ fantankɛ filɛ mais ko ɲumankɛla don u tɛ don manana ko sida fɛ u b'u yɛrɛ dɔn u ka kokɛtaw dɔn u ka donsodenw an ka sabali an ka tugu minnu kɔ hali n'an ma kun o la an k'an sen da o sinanw la u b'a kɛ cogo min an ka kɛ ten an ka ɲɔgɔn bonya bonya bɛ ko ko la dɔgɔ t'o kɔnɔ dɔgɔ ma se an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka jɛ ka jamana dilan a bɛ dugawu kɛ jamana nin ala ka kolo suma jamanadenw ala ka kolo suma an bɛ sejɔ min na ko ko fɔ bɛɛ ye ala ka nin k'an seli fɔlɔ ala kana k'an seli laban ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ka jɛ ka don da kelen ka bɔ da kelen fɛ o de ka fisa an ka fɔ ɲɔgɔn ma a ma ɲi nafa t'a la n'an jɛra an kɛɲɛko ka dɔgɔ n'an ma jɛ an seko man ca ala k'an kisi o ma jamana ɲɛmɔgɔw ala ka sijan d'u ma ka kɛnɛya d'u ma jamana ta fanga k'a d'u ma an ka bila u kɔ n'i y'a mɛn ko wulu ka farin a gɛnbaga ko don a ɲɛ bɛ gɛnbaga la n'i ko wulu ma ko cu ka ni wara do ka bi ka n'a m'i kɔfilɛ a bɛ siran ɲɛ an kana to o k'i kɔfilɛ a sɔrɔ o man ye o kɔfilɛ u k'an ye n'o kɛ an b'an yɛrɛ sɔrɔ n'an m'u k'an t'an yɛrɛ sɔrɔ nin ye wajibi ye n'i ye muso furu ka di den ma i ma balo d'a ma i y'a bila gɛlɛya la n'an b'an yɛrɛ ta siga t'o la namu kosɛbɛ ka don da kelen ka bɔ da kelen an bɛɛ ka n'an bɛ sa an bɛɛ ka sa n'an bɛ balo an ka filankafoya dabila n'an m'o dabila a tɛ ɲa kuma b'a bolo ka fɔ
jama ye o ye nin ye i dan sɔgɔni ko nin ye donsoba ka kɔrɔfɔ ye k'a di i ni baden bɛɛ lajɛlen ma Mamadu Kante. An ta ye foli ye anw ye musow ye nin ye donso kɛlɛ ye ni cɛw kumana an tun b'an wasa don aw la mais o t'an bali ka foli kɛ ka nabagaw bisimila aw ye kuma fɔ a bɛ tan Daguiné ani Mali ne yɛrɛ balima damadɔ filɛ nin ye a relation ne ye Elle est camarade dans la délégation. Elle a une partie au Mali ici et une partie en Guinée. Donc, c'est une question de famille. Vous êtes venu en bonne santé. Si je pense quelqu'un, que la personne me parle. Nous disons merci à la délégation guinéenne, à Ahmed Kanté. Soyez les bienvenus. Vous avez si bien dit que vous avez quitté la Guinée pour venir au Mali, que c'est le pays frère. Nous disons merci pour ce mot. Nous rappelons que lors de l'embargo de la CEDEAO qui a été imposé sous le Mali, la Guinée a été l'un des premiers pays à ouvrir sa frontière. Ça montre que la fraternité que vous avez parlé est une réalité entre les deux pays. Souhaitons que ça continue, que ça perdure. On vous remercie pour ça. Au nom des chasseurs du Mali, au nom de notre association qui s'appelle Djigablo, au nom des associations Semeiri, à tous les Gonifos du Mali, nous vous disons merci et soyez les bienvenus. Je ne peux pas quitter sans parler du président aussi de la commune Kati Sassangare Ambele, qui n'a ménagé aucun effort pour les activités culturelles que nous organisons ici, que nous organisons au niveau de la commune Kati aussi. Le secrétaire général du programme Foti Koulibaly, dont nous sommes dans sa famille ici, dès la création de notre association, dès les premiers jours, il a été l'un des pionniers à nous soutenir au sein de la fédération des Donsos du Mali. Donc, comme ils vous ont dit, les chasseurs, s'ils vous disent que nous sommes derrière vous, ça c'est jusqu'à la mort. Sauf que si vous les trahissez, sinon c'est des gens humbles, c'est des gens honnêtes, c'est des gens nobles. Donc, merci. Nous vous présentons toutes nos excuses pour peut-être les désagréments que nous avons causés. Merci. Aoudansoro, Aounikou. Merci.
Nimura Kenina, Nasumuru Kante, Wasumuru Kante, Akana Mande, I am Sanko Mande, Kuma, Musa Kuma, Nimbola, Murache, Sabon Lakine, Kadutama, Kadomani Bakuna, Nika Batuna, Petrasu Soba, Nashi Soy, Samsa Bangamone, Nika Baila, Nika Finado, Nika Tosodo, oh, Kadika Baila, Kalbati, Bagani Homie, Abayado, Abata Najo, Abago Kumajo, Nashi Soy, Bravo Foti, Nyakunde, Bravo Foti, Nika Balkai, Bravo Foti, Nika Goye, hey, Nan Koko Talaja, Aselava, Paya, Parala Fati, Parala Fati, Jawatiku, Jawatiku, Kapismilla, Niana Pindea, Jori Tukui, Itugo Gasinia, Negasinia, Itola Gasinia, even Minko, I can see it, even Nike, I can see it, Wokuso Somoru Kante, I would like a Nika Paula, that's a Fabuli kuma fabuli gama juru kuma ni juru ngalazima yewe simu nyamu lale salam alaikum dadengin mate gobia macam ne mula fabuli mare taola wallahi akabarika sama nyina
ma ita da benen do ida. Waye bisa la ko. Thank you. La jina ka lu le enya du ma ya. Dala mana kate. Ayo. Stop. Jaba fronte de mutro ni ma poro ko la ni. Fronte de mutro ni. Weche. Dia bla no, bla no. La mana. Mira mira ya mora mira. La mana no ma ni hedo le ni ma le ibaro. Kaje ga wora ni ka mo ni ga wora ni. O je te ke ko ma ni. Abana o je